ye araba ye octobre kalo tile 5 san 2021 aw minnu sɔgɔlen mana Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'aw fo dantɛ foli min na ni ye bamanankan kunnafoni suru waati selen Mali kibaru jabaranin kan aw bisimila. Bulonba conseil jɛkulu CNT octobre kalo lajɛ daminɛna Mali furancɛla fanga bulonba conseil jɛkulu ɲɛmɔgɔba colonel Malik Jaw y'u ka octobre kalo lajɛ daminɛni ɲɛmɔgɔya kɛ kunun tɛnɛ octobre kalo tile 4 san 2021 tile 75 kuntagala lajɛ don a bɛ boli Mali ka san 2022 baara kɛ nafolo bolodalen fɛsɛfɛsɛli ani projet 13 ɲɔgɔnna wɛrɛ lajɛli kan minisiri ɲɛmɔgɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ka fara fanga bulon tɔw ɲɛmɔgɔw kan olu bɛɛ tun bɛ a kɛnɛ kan laɲini minnu kɛlen don wariko cogoya lakanako dugukoloko kalanko ani gouvernement baarako kan olu bɛɛ bɛna fɛsɛfɛsɛ yɛlɛma minnu donna san 2021 baarakɛ nafolo cogoya la o fana bɛ lajɛ sigikafɔ min ɲɛsinnen don jamana jɔli kura hukumu kɔnɔ kuma bɛna kɛ o fana kan. Mali ni Banki mondial y'u bolonɔ bila CFA wari miliyari 133 dili sɛbɛn na Mali dɛmɛni a ka yiriwali baaraw musaka ko la o jɛɲɔgɔnya fɔlɔ ye diɲɛ waribonba Banki mondial y'o la o y'a kan di CFA wari miliyari 133 ani miliyɔn 119 dili la Mali ma projet 4 waliyali kama minnu ɲɛsin bɛ yelenko taamako kɛnɛyako ani yiriwali ma nafoloko ni wariko minisiri Alhussein Sanu ani madame Clara Coutinho de y'u bolonɔ bila wariko sɛbɛn in na jumadon octobre kalo tile fɔlɔ san 2021 madame Clara ye Banki mondial ka lasigiden ye Mali, Burkina Faso, Niger ani Tchad tɔgɔla taamako ni siradilan minisiri madame Dambele Madina Sisoko ale fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya hélicoptère 4 sɔrɔla colonel Sadio Kamara y'a jira ko Mali ye hélicoptère 4 san Irisi jamana fɛ a ka baara nafolo la a kun ye ka sɔrɔdasiw dɛmɛ kojugubakɛlaw kɛlɛli la Irisi jamana labana ka marifaw ni kisɛw di Mali ma a ka fara a ka pankuru sannen kan colonel Sadio Kamara ka fɔ la bɛnkan sɛbɛn min bolonɔ bilala Mali ni Irisi jamana cɛ san 2020 n'a waliyalen daminɛna san 2021 kɔnɔ sanni ninnu kɛra o de hukumu kɔnɔ hélicoptère kuraw don kɛlɛkɛ marifaw b'u la a kun ye sɔrɔdasiw ka se ka yɔrɔ caman lasɔrɔ jamana mumɛ lakanani na. An bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la k'aw ladɔnniya ko Qatar san 2022 Coupe du Monde ɲɛbila ntolantan hukumu kɔnɔ Mali ni Kɛnɛya bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a tile 3nan ni 4nan na a tile 3nan in na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Agadri Marɔku jamana na octobre kalo tile 7 san 2021 ka laban ka takari foroba mugu la tile 4nan kalo tile 10 n'i y'a y'o kɛnɛya jamana kan degeli karamɔgɔ Muhamadu Magasuba ye wele bila a ka cɛdenw ma ka ban hakilina jigila Mali bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kulu E kɔnɔ kuru 4 bɛ a bolo Uganda ta ye kuru 2 ye kuru 2 bɛ kɛnɛya fana bolo Rwanda ta ye kuru 1 ye jamana min mana se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ni kulu ntolantan in na o bɛ ɲɛbila ntolantan tako laban kɛ. Ne bɛ dansigi an ka bi kibaruyaw la an b'a fɔ Ala ka bɛn ni lafiya sabati jamana kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.